Bon, il est 17h23. Amène on a des goûts non. Il y a un petit coquet. Même goutte que les a été bois différents. Aman si on est obligé. Al n'a pas barre la soirée. Aman si depuis 20h des fois faut 4h des fois faut 3h. Au moment où on est bien au moment où on est dimanche. Wakati de la demsenu be bo beta jini kuma be be jini be sega yere buye des fois faut cacher nege bimne e beta mal administration na beta sur non pour ne d'aller no la fait djuma jibe boire ba n'importe comment garder me mobulu ko bon en flani ali dikele yere ko na la ali kele ali afle ali dikele o mama ga to bon amen na kan depuis 2012 faut 2020 ama ban for ante bando re do ala o kuma mi be. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne madame Sylvie Mariam Sylvie ne siyo gane ne namana atiki zuma. Tena nga jiko be rom na bi a gele da do wallahi. Ante sinongo ali jiko indi. Ate de budun so nu flen ni jita ti marti. Ala nga nyega o flen ni jita ti marti. Ambe si man mato ko la so be kan fem de jike fro. Imai modo na jira be na kare do kono, ina kare do kono, amena du do kono, atena du do kono. Ni ama nyama ni jiko ina chena setanye dabaltanye antorole no wa fakiti ka bansa la wera de anda bamba non seulement ante ji soro wa fana fakiti ka ta wala ku ne feta ko na be se ka ande mala abe jani parce que dongo la ibe wuli depuis 23h ibe ji konol damne donc maintenant 1h du matin 2h du matin dondo la era jitena dondo la jibe se na fo 4h du matin. Yafuma dondo la tellement que jiko be gele ita do ali ko ji ita soro kada kanya era ko c'est un problème donc maintenant jiko on vraiment avec un second tellement parce que c'est pas du tout facile quoi ima jitena dongo donga katu nyokona en plus ni jifana na dondo la jibe gele ka tiga dondo la jitena donc c'est pas du tout facile quoi à ko kele no on second tellement c'est pas ntaro ablaro tem farla quoi ima fa moi donc ne bena mun fa jigo ina ne bena mun fa nyamo ko ina donc kala je jiga to asira na régulièrement ama ko jila wakati muna donc anga sira jisoro wakati muna ya fuma donc ne be so ko refo sinon vraiment ça ne va pas du tout donc merci ne to go chimwa shata watara ala wo chen jigo ngela ali nure ame bo dongo do sokoma am ta chatola kam ni 6h an sigli no chatola ame sing kuma dola fo choufe jide soro wadom na finan urubne mina urobele na fo 3h katige 5h wakati ni jite soro kuma dola ante ko badala me chatu jimi oere mandi jite soro kuma dola ere ko jigo ere bare al seljita ere oere bare junmante no kuma te ko seljita ko ako ni to ay mama Sidibe an ba titi bugula yerno amena mais jigo kele me ka ansege ko sebe yere di na balo la jibi na 3h du matin 2h du matin ni sinogo ita ni ma jisoro ita soro tuguni fosini o erkre na tuguni soit même on peut faire 72h ante ji anyena il se ka 72h ke ite ji nyena muni rebe an sanfe o lu rebe set malo la ka clé sabat clé na ko te ji nyena ame buzi ka tolike kolonjila malo la yere ame obligé ka jago jisa ka nga brama kono an se ka jisoro an se kana jikola an se kana yere di an ta solution mina soro ni jikola mais amero mina franchement an se kana ndu mo kon fin takala ne ji de an ga souci de vie na fra kan te ji fra so yero ko na ka gele ni men te we na am se ka solution mi soro ayo soro ka an gele o ko ni kadani parce que an se kana on sadige de bu manga te de bu ngona jigo na ne go giba benya fo tira fo ka pangwa il faut que parfois on ga sigi gerana fo erim ha wa soro bedale no suno la quoi musoro segena chokoro segena ko te seblé donc on est obligé à garantir bo ay flane ay école do ni fene we amanogo donc ama si gerana fo 2h comme ça kuma la 3h ka jiu kono ina la chene ko ena mai donc et puis fene kuma la mena ga bo bonda la jité avec a jogodi angon tina wala fon ngewe ha kan se ni bolo wa tanda ka suno o fene chema ene we wa jigo jate mina manogo kwa cher la mu mene bolo ga fo jamana jigo na tere bu era jigo na o newa cher la segena kwa segena dogera nu be se ga fenge wa fenge kwa an segena
musokɔrɔbaw sɛgɛnna cɛkɔrɔbaw sɛgɛnna Aterebugu jiko a ma nɔgɔ voilà de kun bɛ ne fɛ k'a fɔ quoi. En fait, jiko problème bɛ bandala yan. Cela fait des années et des années an bɛ ni problème kelen na. Chaque fois coupure d'eau. Et puis le problème est que des fois ça peut durer, ça peut faire même 1 jour, 2 jours, 3 jours, même une semaine des fois. Il y a un problème maintenant, ni ji nana. Mɔgɔ minnu bɛ dugumala la. Et c'est-à-dire olu tɛ jiko problème dɔn kosɛbɛ parce que a bɛ n'a fɔ côté de bɛ ka yɛlɛ sanfɛ. Donc yanni ji ka se sanfɛ, des fois i b'a sɔrɔ a bɛ tigɛ ka sɔrɔ ji ma se sanfɛ. Je ne sais pas si c'est quel problème. T'a dɔn u ka ji communiquer cogo de ma ɲɛ wa n t'a dɔn an t'a dɔn fɛn min bɛ yen. Donc maintenant min bɛ san, c'est-à-dire chaque fois au problème kelen de bɛ yen. Et chaque fois on nous dit les mêmes choses. Chaque fois k'u bɛ baara la, chaque fois k'u bɛ baara la. O tuma baara in a tɛ ban de wa ou bien mun de bɛ yen? Mun de bɛ yen u k'a fɔ an ɲɛna, kuma problème min bɛ yen u k'o fɔ an ɲɛna. Ni manque de volonté de don wa ou bien ni wariko de don wa parce que an t'a si kalama de. Aw bɛ nin duguba in dilan Aterebugu logements sociaux ka so ninnu dilan très bien lotissés. Mais vous nous privez de l'eau. Sans l'eau, il n'y a pas de vie. Ici, on est cerné ici. On est du Konakaja. Ni ji tigɛra na a man ɲi. Ni ji tigɛra na a man ɲi yan. Se tɛ bɛɛ ye k'a fɔ k'i bɛ kɔlɔn sen. Se tɛ bɛɛ ye k'a fɔ k'i bɛ forazi sen i ka so kɔnɔ. Se tɛ bɛɛ ye. N'a fɔra ko sɔgɔma ni wulila i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la dugu kɔnɔ. Tu reviens fatigué sans te reposer. I b'a sɔrɔ yanni i ka tila koli la ou bien k'i sigi dɔɔni ka dumuni kɛ i b'a sɔrɔ su kora dɔɔni. Et puis c'est pas fini i ma tila fɔlɔ parce que jiko problème bɛ yen. Vous êtes obligé de veiller la nuit encore. Ka tile baara la ka tila ka na su fɛ ka veiller ka ji kɔnɔ pour que ka se ka i ka bidɔnw i ka minɛn ninnu olu remplir ka sɔrɔ k'i da. Vraiment on en a marre. On veut que min bɛ yen o ka fɔ an ɲɛna parce que nous voyons ça en manque de volonté. An ɲɛ b'o de la. Donc il va falloir que ça change. Ni min bɛ yen o ka fɔ an ɲɛna. Pour pouvoir remédier ces problèmes. Mam bene bolo ka fɔ o de kun ye. Ok, ne tɔgɔ ni jamu Bilalarma bɛ bɔ Aterebugu ɲamana sigida la yan. Bon nin y'a san caman ye fɛn min ye jiko problème ye u b'an dala yan nɔ yɛrɛ yɛrɛ. Parce que a daminɛ la an yɛrɛ kun bolo ko non ko tilema de fɛ. Tilema ko don ko komi bajiw bɛ ja tilema bɛ yen nɔ jiko ka gɛlɛn an tɛ ji bɛrɛ sɔrɔ an kun y'a filɛ o de ye. Bon a nana b'o la yen nɔ tilema yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali nɛnɛ fɛ ji tɛ sɔrɔ. U k'a ma ko non ko station de Kabala ko n'u y'o dayɛlɛ puis o problème de don ko mɔgɔw bɛ na ji sɔrɔ. Bon hali bi jusqu'à preuve de contraire jiko dɛsɛ b'an da la yan nɔ de telle sorte que souvent yɛrɛ n'i ye ji sɔrɔ zorɛr o y'i kunna jali ji tɛ na kuma dɔw la sufɛ a b'aw sigi fo 1 heure 2 heures du matin souvent a ka di ye i ka t'i da so mais i b'a dɔn ko n'i taara i da so ko i tɛna ji sɔrɔ yen nɔ o problème yɛrɛ kama i bɛ obligé k'i sigi gɛrɛn na ka baro kɛ tuguni pour que i ka se ka taa bɛn ni ji ye so nin problème yɛrɛ o fana ye chance de ye dɛ parce que souvent a bɛ se ka 24 heures tile kelen tile fila souvent tile saba yɛrɛ aw tɛ ji aw ɲɛ la aw ji tɛ bɔ aw ɲɛ la o problème b'an da la yan nɔ nin y'a san damadɔ ye an ka sigida la. En tant que citoyen malien, surtout en tant que citoyen malien, Aterebugu kɔnɔ yan vraiment degun dɔ b'an kan mun ye jiko ye. Bon an b'a lajɛ k'a faamuya mais on comprend rien an tɛ ka foyi yɛrɛ de faamu quoi parce que fɛn b'an fɔ an ɲɛna an bɛ se ka mun faamu. Ji bɛ tigɛ 3 jours et au-delà même de ça an tɛ ka foyi faamu. Donc u ka fɛn fɔ an ɲɛna jiko la an bɛ se ka mun faamu. Et o yɛrɛ si tɛ problème ye tuguni dɛ.
jitigɛ yɛrɛ kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ temps normal la ni ji yɛrɛ bɛ yen an tɛ mun consommer ni ji yɛrɛ tigɛra o kɔfɛ facture min bɛ na a ka ca ka tɛmɛ hali o kan donc vraiment ne tɛ ka se ka foyi faamu nin ko la quoi ATTBUT k'a bɛ jɔrɔlen don an bɛɛ b'an nin kan walayi sɔnni yɛrɛ de b'an golo kan nin ko la quoi walahi donc ni vraiment État bɛ se k'a lajɛ ka jiko faamu cogo min na a bɛ diya n ye kosɛbɛ alhamdulilayi rabbil alamin. Ne tɔgɔ Kajatu Ɲang logement sociaux dira ma 2010 an yɛlɛmana yan 2011 depuis an yɛlɛmana fo bi an ma lafiya sɔrɔ jiko la ya anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ an ka côté yɛrɛ la an bɛ se ka rue 143 la an bɛ se ka kalo 4 kɛ an ma ji sɔrɔ don o don an bɛ 300 400 an b'o de don ji la vraiment logement sociaux ko dira ma a kɛra hɛrɛ y'an bolo mais jiko kɔni t'a fanfɛla la ni dun y'a mɛn hadamadenya ji de don ni ji t'i bolo a ka gɛlɛn dɛ tuma dɔ la an tɛ da ka sunɔgɔ an bɛ si a ɲɛna de jiko la dugu bɛ jɛ i tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ i bɛ si ɲɛna sɔɔni sɔɔni i bɛ wuli sɔɔni sɔɔni i bɛ wuli parce que ni robinet dayɛlɛlen to u b'a fɔ ko fiɲɛ bɛ don o la facture bɛ tila ka na d'i ma i tɛ ji sɔrɔ facture min bɛ na d'i ma i yɛrɛ bɛ kule ne yɛrɛ fleur tɛ n bolo fosi tɛ n bolo mais ni n ka facture nana tuma o tuma n bɛ n plaigner de n b'a fɔ ko nin ye mun ye u b'a fɔ ko i ye robinet dayɛlɛlen to ne ma se ka fosi de faamuya la vraiment n'u bɛ se ka solution ɲini a la o kɔni an ye logement sociaux sɔrɔ de mais jiko kɔni t'a fanfɛla an ma ji sɔrɔ hali minnu jɔra an t'a kɔfɛla la anw ka yan yɔrɔ 1555 logement yɔrɔ la kɔni jiko kɛra problème depuis anw yɛlɛmana nin 2011 fo sisan nɔ wallahi ala an tɛ ji sɔrɔ tilefɛla n'an ye ji sɔrɔ tilefɛla an bɛ kule de bi ji sɔrɔla tilefɛla la de i bɛ ko douche la f'i b'a fɔ de ko nin ye ji a bɛ kɛ kabako ko de an bolo vraiment ni solution bɛ se ka sɔrɔ o la SOMAGEP ta fanfɛla la a b'olu de bolo hali ne ni musow dɔ delila ka fara ɲɔgɔn kan n ko vraiment n ko n'an ma wuli ji ye fɛnba de an bolo quoi n'an ma wuli ka se ka taa jiko la an taara énergie la u y'an tulo duman f'a ɲɛna u ko k'i bɛ taa sɔrɔ k'an ka yɔrɔ fɛngɛlen de don ko u bɛ solution ɲini an ye k'an k'an sigi ko tile 2 n'an bɛ ji sɔrɔ tellement que an sɛgɛnna ka sɛgɛn an t'a dɔn an bɛ min kɛ hali baarakɛlaw dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ k'u sɛgɛnna ko jiko ka gɛlɛ yan nɔ ji ta an bɛ wotoro san an bɛ fɛn san an bɛ wari bɔ an bɛ min don ji la facture yɛrɛ la n'an ka logement sara yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ 1 ye par mois ya vraiment jiko a ka gɛlɛya yɛrɛ de kosɛbɛ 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 yɛrɛ de ni solution bɛ se ka sɔrɔ a la a bɛ diya an ye kɔni vraiment o ye ne ka kuma ye quoi. Ba wali fɛ ATTBUT ɲamana kɔni jiko ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ an kun bolo ko kabala dayɛlɛlen k'a bɛ nɔgɔya de mais depuis kabala dayɛlɛla ji ma se tilegan fɛ a bɛ na jour heure 1 heure waati dɔw yɛrɛ la 4 heures an kɔni an b'o gɛlɛyaba de la yan nɔ hali samiya in na ji tɛ s'an fɛ yan nɔ bon o kɔni kun bɛ ne bolo n'u kun bɛ se k'a la a jiko faamuya. Tiɲɛ yɛrɛ la an ka ATTBUT jiko min tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn yɛrɛ fo ala y'a dɔn a ka gɛlɛn u ko kabala bila ko ni kabala bilala ko an bɛ ji sɔrɔ dɔrɔn Mali la tiɲɛ yɛrɛ la kabala bila an ka jiko tɔ yɛrɛ juguya foyi tɛ ka na mɔdɔ an sera tile 3 yɛrɛ kɛ ji tɛ na tuma dɔ fo ka se fo dɔgɔkun ma ji tɛ s'an fɛ yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ka se ka ji bila ka d'a ma o kɔni ka di ne ye ka kɛ cogo kuma kan an bɛ ɲamana ATTBUT la. Ne tɔgɔ ye Awa Kulubali ne bɛ bɔ ATTBUT la ɲamana yan tiɲɛ na jiko a kɛlen k'an s'an dan na dɛ wallahi kabini an yɛlɛmana an b'a fɔ alihamudulilayi jiko la ji tɛ sɔrɔ tile kuru fili la n'a nana sufɛ o ye su dugutila ye wa a bɛ tigɛ 6 heures tuma dɔw a tɛ 6 heures yɛrɛ sɔrɔ wa don dɔw yɛrɛ a bɛ tile 3 kɛ a tɛ na o y'a ɲumanlama ye salon yɛrɛ an ye kalo 1 kalo 2 kɛ a ji ma na